An ka kɛnɛyasoba min bɛ yen nɔ, ni o ye Point G, bi jumadon septembre kalo tile 9, o ye o tile 2 ye baarabila la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kunu alamisa don septembre kalo tile 8, Point G yen kɛnɛya baarakɛlaw, olu kɔni caman kɔni taara baarabila la k'a sababuya kɛ ko olu ka laɲiniw, o kɔni tɛ ka sabati. Point G baarakɛlaw, n'i ye olu kɔni ka laɲini ninnu ta k'a lajɛ, i bɛ taa sɔrɔ 9 de don. O 9 ninnu na, u kɔni ye mun fɔ ka gɛlɛya kosɛbɛ, o ye u ka plateau technique ko ye, ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ, baarakɛminɛn ɲuman, o bɛ se ka sɔrɔ u bolo cogoya min na walasa u ka banabagatɔw furakɛ, ale ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna la cogoya min na. Ale ni laɲini wɛrɛw, olu sabatibaliya, o de y'a to nin kɛnɛya baarakɛla ninnu, olu taara baarabila la. K'aw ladɔnna k'a fɔ nin tile 2 baarabila in kɔnɔna la, service minimum, o kɔni assurélen don, sabula a yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kɔni ta ye jiginni ye, ale ni mɔgɔ minnu bɛ urgence la, ko kɛnɛya tigilamɔgɔ, u bɛ ka olu kɔni ta. Nka ka hali o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ la, kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ, ko banabagatɔ kɔni ka ca o mɔgɔ kofɔlen ninnu ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ docteur Guida Landouré, ni ale kɔni ye kɛnɛya tigilamɔgɔ olu ka hakɛ ɲini jɛkulu o ɲɛma, o ka dangan ye, ale kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ kɛnɛyaso o kɔni ka taaɲɛ de kɔ, ko walasa cogoya min na kɛnɛyaso kɔnɔna, o yɛrɛ bɛ se ka sanuya, banabagatɔ olu ka furakɛliw, o fana ka se ka kɛ lafiya kɔnɔna la. Ko baarakɛminɛn caman de bɛ yen nɔ, o kɔni ko bɛ olu la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la laboratoire olu yɛrɛ kɔnɔna la, ko olu ka nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kun de walasa cogoya min na baara kɛ ko ɲuman ka se ka banabagatɔw furakɛ i n'a fɔ a ka kan cogoya min na, o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ. Ale tilala k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin tile 2 baarabila min kɔni kɛlen filɛ nin ye, ale kɔni ka fɔ la ko nin tile 2 baarabila min kɔni kɛlen filɛ nin ye, ko jamana ɲɛmɔgɔ ni u kɔni ma olu ka laɲini ninnu kɔni ta ba la, ko olu kɔni fɛnɛ bɛna wulikajɔ wɛrɛw kɔni boloda fo ka taa fɔ waati min na u ka laɲiniw, olu bɛɛ lajɛlen sabati la. An balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka da tulo kan. Aw ni ce a ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.